Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajibate k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maan na min ye sɔgɔmada in na ye Ahmed Jagita ale bɛ suwa kɔlɛ la e ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn ne Ahmed y'an ka kɛ ka yamaruya di kɛ kunnafoni an bɛ don a sɔgɔnɔ ɲɛ na sisan karamɔgɔ de b'a tunkara bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura min ye Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye wajibate sigi kun kelen don ka fɛn min kɔnɔ samara min tigɛlen kun don ni ka bɛn CEDEAO ka ciden ma a taara bɛn a sen ma Ngami i k'a dɔn ayiwa min ye kununko ye a nana jamana in kɔnɔ wulikajɔ ani ɲininkali i k'a dɔn CEDEAO ka ciden don i k'a dɔn min kun fɔra ye k'a fɔ décembre kalo tile 31 n'o tɛmɛna n bɛna ɲininkali kɛ yalima jamanadenw ani jamana ɲɛmaaw bɛɛ na min kan wajibate k'a don o yɔrɔ bɛɛ CEDEAO ka ciden kuma min n'a cunna yan minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ n'o ye Jɔbu ye i k'a dɔn o y'a tɛgɛ ta ka taa di a jamanakuntigi ma Asimu Goyita na kun ye kuma kɔrɔ fɔlen ye sɛbɛnnikɛla ko Asimu Goyita i k'a dɔn ani ministre des affaires étrangères u da donna ayiwa malidenw bɛɛ na min kan k'o ɲini o ka kɛ transition na n'o ye san 6 fo san 5 min ye camancɛ fanga ye a ka tɛngu i k'a dɔn u da donna kuma de la k'o ɲɛfɔ a ye o fɔ yanni a ka taa jaabi ko a ko nin gɛlɛyara sabula o yɔrɔ bɛɛ lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ a taara olu fara ɲɔgɔn kan n'olu fana ye ɲɔgɔn ye a k'olu ma jɔngo la san 5 i k'a dɔn camancɛ fanga o janyana sabula i k'a dɔn vote bɛ kɛ ka masakɛ minnu sigi farafin jamanaw na i n'a fɔ Nigeria olu ka masaya yɛrɛ kun dama ye san 5 ye n'a fɔra camancɛ fanga ka taa san 5 la o ye kawale min bɛ gɛlɛya kosɛbɛ min ye awa Goodluck Jonathan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn min kɔni kɔsɛgi bɛlɛ ye i k'a dɔn a bara k'o dabali tigɛ o yɔrɔ bɛɛ min kɔni ye farafin faamaw ye i k'a dɔn a ye caman ladɔnniya a sebali wajibate i k'a dɔn dimanche nata min ye CEDEAO masakɛw ye olu kan ka ɲɔgɔn ye kɛ n'u ye ɲɔgɔn ye wajibate i k'a dɔn u mana bɛn min kan u n'o fɔ Asimu Goyita ye i k'a dɔn san 5 ka ca a lajɛ i ka dɔ b'o la walima i k'a dɔn an b'a fɛ k'a kɛ tan o kɔni jaabi bɛ sɔrɔ dimanche nata nka min kɔni ye a barodasigi ye o kɛra aéroport la o yɔrɔ bɛɛ ma min ayiwa maa min ni o bɛɛ ayiwa assise nationale min kɛra o ko jalatigɛba ye ka taa se minisiri min n'ale bɛɛ ayiwa jamana ka kunnafoniw lase wajibate k'a dɔn olu farala ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di kɛ assise nationale a kolobaw kɛra min ye bɛn kɛra minnu kan u y'o fɔ kunnafoni dilaw ye wajibate hakaja wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛɛ jamanakuntigi yɛrɛ a ye cɛsiri min kɛ nin ko in na i k'a dɔn dama dug'a la wajibate sigi kelen don ka min kɔni kɔnɔ n'o kuma koloma ye o de ye dimanche nata CEDEAO masakɛw u bɛna hakilina min da ni ka Mali sɛgɛrɛ wajibate nka caman kɔni y'a kɔlɔsi i k'a dɔn u tɛna dɔ wɛrɛ fɔ min kɔni a ye dɔ bɔ a la walima i k'a dɔn a ka kɛ nin kɛcogo in na a tɛ tɛmɛ o kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'indicateur de renouveau parce que n'o ye OD karamɔgɔ OD a y'a yira k'a fɔ min ye jalakili min tun bɔra eton fila yɔrɔ ni k'a ɲɛsin Adama Jara ma n'o ye Ben le cerveau ye parena ka taa bila Ekodem Useni Amion Gino karamɔgɔ de b'a tun hali bi ko to sira tɔ a bɛ ka guwan a ko nin ko in a jalaki kɔni a kologirinya la a ko ni bɛɛ lajɛlen hakili bɛ a la bamanciya wala min kɛra Sonko min bɛ Banɲankara marabolo la karamɔgɔ de b'a tun min kɔni ye Adama Jara Ben le cerveau ale de kɔni yera réseaux sociaux kan radio so caman kɔnɔ la nin ka jalakili ta nin ka parti politique fila sɛgɛrɛ o ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu ka cɛden minnu bɛ ni marabolo kɔnɔ o kuma k'olu de bɛ ka nin fitinɛ wuli o kuma k'u bɛ ka janfa kɛ o kuma ni banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ nin ka tɔɔrɔ ta ka lase dugudenw ma o kuma k'u tɛ transition fɛ parce que b'a ko Adama Jara Ben le cerveau a ye kuma min fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛra gɛlɛya ye min ye Cɛbilen Darame o bɛ parena ɲɛmaa ko fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni fɛn kɔni dar'i la min tɛ tiɲɛ ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'i bɛ bɔ nin k'i yɛrɛ jɛya o kuma ko nin ko in tɛna bila ka suma ko ye o kuma k'u bɛn'u ta da bɔgɔ jeninin kan min ye Useni Amion Gino ale fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u ta da bɔgɔ jeninin kan nka Ben le cerveau y'a bolo da ko k'a ye yafa ɲini o kuma ko kuma porokotora ale bolo karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye Useni Amion Gino ale y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ye yafa jamana ye o kuma ko ale yafara a ka politiki tɔn yafara o kuma k'olu ta banna n'olu ko k'olu ta banna karamɔgɔ min ye parena ɲɛmaaba sagajigi jɛma n'o ye Cɛbilen Darame o ko k'ale ta ma banɛ o kuma ko yafa ɲini ale tɛ yafa minɛ
ko kiri de b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na cɛbilen ko ten k'a ma yafa bi a ma yafa sini cɛbilen karamɔgɔ de bɛ tugura fasiriba ko a ko min ye cɛbilen ye hali bi ale kɔni kɛmɛ k'i banban a ko sabu cuwacɛn mun taara ka da olu kan n'o ye maafa ko ye k'o tɛ tɔgɔ tiɲɛ fitinin ye karamɔgɔ de bɛ tugura ka nkalon da i la ni k'i tɔgɔ ka nɔrɔkɔ a ko ni ala ma kunnaja ni bɛ tugu olu kɔ fo ka taa fɔ k'olu sara o tuma k'olu b'u sigi k'o lajɛ wa o tuma ko min ye mali kiri ye o b'a ka baara kɛ ka tiɲɛ ni nkalon wɔgɔbɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma k'ale tɛ nin ko in bila ten dɛ o tuma min ye komini naaninan kiritigɛso ye karamɔgɔ de bɛ tugura wulikajɔ kɛra ni ka ɲɛsin olu ma i b'a ye k'a fɔ ɲininkali kunfɔlɔ olu taara ka kɛ Adama Jara Ben le cerveau min ye kiritigɛlaw u y'a yira k'a fɔ sutura birifinin bɛ Adama Jara kan a tɛna se ka kiri i n'a fɔ jamanaden tɔw min ye bulonba o tuma a bɛ bulonba kɔnɔ wasaden don karamɔgɔ de b'a tugura ɲɛma de b'a la o tuma a bɛ ɲin'a ka ɲɛma fɛ o tuma u ka jateminɛ kɛ ko kiri mago bɛ a la o tuma birifinin min b'a kan o k'o fara ka bɔ a kan yaasa a bɛ se ka wele k'a ɲininka n'olu banna karamɔgɔ de b'a tugura ko bɔ sira caman bɛ kiri kɔnɔna la o tuma min kɔni jamana premier ministre ye o tuma ko kunnafoni kan ka ta k'o fana sɛgɛrɛ ni ka tila ka taa bila jamanakuntigi la min ye parena cɛba u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ de b'a tugura ko nin ko in kɔni a tɛna bila ten koyi min ye nkalonjugu min tigɛra k'a da olu la olu kɔni ye janfa ci min ye bamanju ni ɲɔgɔn cɛ ni ka maaw fa sɔnkɔ ni ka baɲangara marabolo ɲagami karamɔgɔ de b'a tugura ko maa bɛ se k'i sigi k'o lajɛ wa o tuma min ye Useni Amion Gino ko n'ale yafara cɛbilen ko k'a ti yafa bi a ti yafa sini ni Adama Jara Ben le cerveau n'a bɛ taa kaso la k'a bɛ taa kaso la dɛ k'a da yɛrɛ coro kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate naamu yafa ma ɲafara hɔrɔn kuma diinɛ kuma Wajibate k'a dɔn ni yafama tɛ jamana in kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ n bɛ ayiwa min ye cɛbilen dara mɛ n b'a hakili jigin i k'a dɔn dɔ min Ibrahim Boubacar Keita bɛ Faransi jamana na i k'a dɔn wulikajɔ bolo dara IBK de ko cɛbilen dara nkalon tigɛ k'o d'ale la Faransi a don ne bɛ kɛnɛ ka fɔ a k'a ma ko petit monsieur o yafa kɛra o kɔfɛ k'ale kɛ ministre des affaires étrangères n'a ma yafa an b'a hakili jigin kɔrɔlenw na dɛ Wajibate mɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni o don Wajibate maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Moribo Kɔnɛ Moribo ko i k'a dɔn jamana n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛlɛma bi kɛ yɛlɛma ka daminɛ faamaw yɛrɛ la minisiri min n'a bɛ nafolo kunna ministre des finances o don Wajibate k'a dɔn yɛlɛmaba belebeleba bolo dalen don ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma ani jamana sɔrɔ bɔcogo ani jamana i k'a dɔn a kan ka minɛ cogo minnu na Wajibate nin kɛwale ninnu dara i k'a dɔn a wa wuli ka jɔ ni basigi bolo kan min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ bɛ kanda Mali bɛ fɛn min sɔrɔ Wajibate nafolo min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ malidenw bɔ Wajibate a b'an bɔ fo k'a tɔ to min y'a marako ɲuman ye a n'a doncogo ɲuman n'o kɛra Wajibate jamana ye a bɛ bɔ nɔgɔ la o hakilina minisiri min n'a bɛ a bɔ nafolo kunna Wajibate bɛnkanw ni hakilina minnu kɛra a ka sinsin o tuma a y'i k'a kɔrɔta Wajibate jamana in i k'a dɔn wuli ka jɔ bolo kan ani sɔrɔ bolo kan yɛlɛmaba don na Wajibate jamana denw fɛn dɔ ka bɔ dunda la Wajibate i k'a dɔn wari bɛɛ burujafu cogo min dɔ ka b'o la Wajibate i k'a dɔn diyagoya ni fin sabula jateminɛw de kelen don sa Wajibate jamana ka sɔrɔ bi yɔrɔ o yɔrɔ jamanadenw yɛrɛ i k'a dɔn sigi kelen de ka filɛli kɛ Wajibate u yɛrɛ de bolo b'u ka nafolo la ni k'a tila Wajibate i k'a dɔn o min n'o daminɛna ministre des finances a y'a jira k'a fɔ a bɛ daminɛ gouvernement na ministres sɔrɔ minnu bi kɛ ani wari bɛ dun cogo min fɔlɔfɔlɔ Wajibate o bi banna o sini banna fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna sigi kala kan gami Wajibate k'a dɔn wari o wari a ti bɔ kunfɛ bilen Wajibate k'a dɔn sanni kunfin i k'a dɔn banna Wajibate k'a dɔn sugubulo dicogo Wajibate yɛlɛma don nana a bɛna CNRD k'a jateminɛ dantɛmɛ wari bɔba Wajibate k'a dɔn a bɛna jateminɛ Wajibate k'a dɔn a ministres bɛ a wa giringajɔ min na kɔsumba don ani dulokiba don Wajibate n'i ma ɲɛ i b'a kɛ sara min bɛ d'i ma a bɛ b'o la i k'a dɔn jamana ka wari o tora kɛrɛda fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Wajibate k'a dɔn Mali yɛrɛ de kɛra jamana ye dunko jugu barika bonyana Wajibate k'a dɔn forobafɛn maa tɛ hinɛ na sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre des finances min kɔni ye bɔbɔkɛ in ye a y'a jira sa k'a fɔ a bɛ wuli ka jɔ bolo kan ani jateminɛ u y'a ye k'a fɔ min ye wari bɔta jamana yɛrɛ wagande kɔnɔ a fanga ka bon Wajibate n'a fɔra foroba cɛkɛla min o bɛ taa dugu la faso ka ci la u k'o de ma mission Wajibate o mission wari minnu bɛ bɔ ka don la o dɔnnen don Wajibate i k'a dɔn a jiginna n'a y'i jaabi taa jamana ka ci la
sa i ni min ka o de bɛ d'i ma i k'a dɔn dantɛmɛ wali bɔli o dabila la hali wajibi tɛ jamana ka mobili i k'a dɔn foroba mobili minnu bɛ yen a dakabala mobili a n'a mobili mankan bolicogo b'a la dicogo b'a la wajibi tɛ i k'a dɔn min n'a bolili ka kan wa min ni ayiwa a tali yɛrɛ ka kan wajibi to o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra sa ni k'a ɲɛ dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye dɔ ka bɔ ayiwa jamana nafolo dunda la wajibi tɛ i k'a dɔn foroba cɛkɛlaw ɲɛmaa minnu bɛ yen san o san esansi min ye kalo o kalo wajibi tɛ i k'a dɔn telefɔni kariti o dabila la Pati sakana téléphone karti wajibi tɛ k'a dɔn a bi sande ka kɛ dɔw kun min ye unité 260 280 kalo la o téléphone i b'o ci jinɛw ma wa mɔgɔ kelen wajibi tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre ko o dabila la min ye wulikajɔ wɛrɛw ye jateminɛw wajibi tɛ k'a dɔn foroba fɛn fɛn fɔ bɛ yen a si den kelen tɛ ka taama bilen wajibi tɛ n'a sɔrɔla jateminɛ kɛrɛnkɛrɛn tɛ walima yamaruya dilen don fo k'a bɔ min ye sɔrɔsi mobiliw ye wajibi tɛ ka taa se ɲininka a bɔ dɔgɔtɔrɔso mobiliw ma olu kɔni bɔli ninnu o tɛ sigi ka ɲininkali kɛ wajibi to n'o y'i bɔ a la n'o tɛ mobili o mobili bɛ yen k'a fɔ directeur ka mobili de ye nin i k'a dɔn dafu ka mobili nin wajibi to i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen jate de bɛna minɛ ministre de finance a y'a jira k'a fɔ a y'a fɔ cogo min a ɲɔgɔnna ministre tɔw a fɔr'u ye wajibi to ka wulikajɔ bolo la marabolo la i k'a dɔn a bɔ gouverneur minnu bɛ yen a fɔr'u ye wajibi to nin bɛɛ lajɛlen de kan ka wulikajɔ bolo la ka jateminɛ kɛ i ka cakɛda la jamana ka sɔrɔ i k'a dɔn a bɛna sɛnsɛn sa k'a bɔ a bɔda fɛ ni min magan wajibi tɛ k'a dɔn kunda la don o don warifu dɔw bi bɔ séminaire langolo kɛ dɛ jɛrɛjɛkulu langolo kɛ ka wari bɔ ten fosa ye wajibi tɛ k'a dɔn Allah ya bannen o n ko Mali bɛna ja nin bɛɛ bɛ wusa Mali ma a bɛ to yɛrɛ ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ de bɛ n tigɛ dun ko kura la lettre du peuple jamana denw ka passerba n'o ye Musa Jara Musa karamɔgɔ Daba Tunkara a ko esike article 39 karamɔgɔ Daba Tunkara hali bi nin ko in an ka tɔ guwan a ko n'i y'a lajɛ jamana kalanko a bɛ tingin dɔngɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara ni maaw tun hakilina bɛ ko Mali kalanko nin y'a gɛlɛya bannen ye a fasɛrɛba ko hali bi a ma daminɛ hali bi bɛ ko min na karamɔgɔ Daba Tunkara ko maaw sigilen bɛ k'a lajɛ min ye densomaw ye bolo b'u dakɔrɔ k'u sigi ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi dontɔ la galama na a ko min ye lakɔli karamɔgɔw ye olu dabali bannen don u kamana gannen don u ka ɲɛmaaso minnu bɛ n'o ye synergie ye karamɔgɔ Daba Tunkara olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɔ mɔna kan min kan dɛ ko jɛgɛ ka ɲi ka tila o kan kan parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ tigɛnɔbila de kɛra jamana ni lakɔli karamɔgɔw cɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye article 39 ye o ti dɔwɛrɛ ko fɔ ni ka dɔ fara sara kan lakɔli karamɔgɔ u bɛ baara min na baara ncinin tɛ jamana ka ɲi k'a dɔn u ye ni y'an ka lakɔli karamɔgɔ ni yɔrɔ wɛrɛ sanga ɲɔgɔn ma a ko Mali lakɔli karamɔgɔw de sara ka dɔgɔ a baara ta mun kɛmɛ k'u sara dɔgɔya wari ta yan dun tɛ dɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko jateminɛ baliya ale ni an t'u fɛ parce que b'a ko a ko maa o maa bɛ bila jɔyɔrɔ min na a ko i bɛ kalan dɔ de sɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara jɔn de bɛ kalan dɔ maninfin kunkolo la a ko ye lakɔli karamɔgɔw ye a baara ta min bɛ ka d'u ma o kuma ko u n'o man kan parce que b'a ko e bɛn kɛra min kan dɛ article 39 maa min tɔgɔ fɔlen b'o ko la o de ye premier ministre ye n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga Ibrahim Boubacar Keita tile min kɔni docteur Boubou Cissé ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara in tɛna se ka kɛ jamana in kɔnɔ o kuma k'a wari tɛ yen fɔlɔ parce que b'a ko o don in kama a kun kɛlɛlen bɛ IBK kɔ maa caman kun bɛ olu bolo jaw yera a ko Choguel Kokala Mayiga min ye premier ministre bi karamɔgɔ Daba Tunkara ko kunun ale y'i kanto lakɔli karamɔgɔw ka synergie ma o kuma ko a y'i taa ka hakɛya ɲini k'a bɛ sɔrɔ a wari bɛ yen parce que b'a ko Choguel ale de ye Mali premier ministre bi o kuma Choguel sigi furadama ka na bila bi la min ye kalo 8 ye taama bɔ sisi ma bɔ lakɔli karamɔgɔw y'a da tulu la k'a da jaba la karamɔgɔ Daba Tunkara hali bi e kɔfilɛma k'u la Choguel min ko kunun ko a y'i taa wari bɛ yen ko Choguel bɛ yɔrɔ jumɛn na bi parce que b'a ko Musa Jara a y'a jira k'a fɔ a ko kuma ma kuma ye wara a b'a fɔ b'a minɛ parce que b'a ko min ye lakɔli karamɔgɔw ye olu y'a jira k'a fɔ ko maa min y'a fulu ye kunun n'o kɛra Mali faama ye bi o kuma ko balangan ka k'olu ka wariko la wa min kɔni gouvernement ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko k'ale bi k'u ka sabali o kuma ko jamana ka kalan jamana bɛ kɛlɛ la karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sɔrɔsiw ye ko nafolo min bɛ ka don olu ka kɛlɛ la tile kɔnɔ k'a dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ lakɔli karamɔgɔ Daba Tunkara ko dɔɔni bɛna fara u ka sara kan min ye article 39 ye o bɛ bila kɛrɛfɛ k'a ma bila pepenkelo dɛ o kuma ko kɔfɛ o kuma ni jamana sumana k'u b'a ta o kuma k'u ka laɲiniw sabati min ye lakɔli karamɔgɔw ye u ko kalash article 39 walima ko ɲina année scolaire bɛ ta otage la
o bɛ grève la ka ban tile 3 grève ko n'o banna tile 10 wɛrɛ tila ka daminɛ n'o fana banna n'a ma ɲɛnabɔ karamɔgɔ de b'a tuma k'u bɛ tila ka taa grève illimité la a filɛ dɛ o tuma an k'an cogo dɔn n'o tɛ ɲinan san fana a bɛ taa ngalama na dɛ siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la lettre du peuple kɔnɔ Musa Jara ale ka sɛbɛnni don Bajabate naamu ko to ɲɔgɔn dala o de ye Karabuguni mɛsi la n'o tɛ fa bɛɛ lajɛlen ye bɔda ye Bajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ne ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ Bajabate i k'a dɔn ayiwa n na to an ɲini k'a f'i ye Bajabate i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Umaru Angoyiba Baru kolondigi a k'i k'a dɔn tubabu sirannen don wara dɔ bo o bɛ kɛ ka wara dɔ wusu Bajabate i k'a dɔn Irisiw ka kuma kɔni fɔ jamana in kɔni kɔnɔ ani tubabu bilen u tɔnsi ka jɔ kɛlɛw u sirannen don mun de ɲɛ mun kelen bɛ k'u kamana gan Bajabate i k'a dɔn kɔsɔn in na min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye sɔrɔdasiw dɔw i k'a dɔn tubabuw ka fɔ la minnu kɔni bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la Bajabate k'a dɔn a kelen bɛ k'u siran fo k'a fɔ k'a to ten sabula kunnafoni di sɛbɛn dɔ bɛ yen u k'a ma ko Le Monde Bajabate k'a dɔn Le Monde o fana i k'a dɔn kunnafoni in dɔrɔn la France 24 da k'olu y'a salo Le Monde da Moscou ni Bamakɔ u gɛrɛlen don ɲɔgɔn na bi kosɛbɛ Bajabate ko nin kelen bɛ ka tubabu ja tigɛ sabula Irisiw ani Bamakɔ Bajabate k'a dɔn u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bi dɔn min fɛ tubabuw ka lakali la i k'a dɔn avion belebeleba dɔ bɛ yen Bajabate ko nin bɛ taa ka segin la Moscou ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɛbɛn diya Bajabate k'a dɔn a bɛ wulikajɔ bolo kan ani jateminɛw ka bolo kan Bajabate k'a dɔn Irisi jamana ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye Bamakɔ pankurujukɛla ye n'o ye ayiwa Senu ye Bajabate i b'a ye k'a fɔ avion belebeleba de dɔ jiginna u ka miiri la avion kɔni i k'a dɔn a tɛmɛna Damasi fɛ n'o ye Siri jamana ye Bajabate i k'a dɔn ka n'i bɛlɛngi ɲininka Libi ka sɔrɔ ka n'i tu Bamakɔ Bajabate i k'a dɔn a tɛmɛna sira o sira fɛ u y'a jateminɛ Bajabate avion in ka bon cogo min siga tɛ min na i k'a dɔn minɛn caman de bɛ avion in kɔnɔ minɛn minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi minɛw ma ani i k'a dɔn filɛlikɛla minnu bɛ jateminɛ kɛ aya hali jinɛ tɛmɛtɔ u b'a ye yɔrɔ jan fɛ Bajabate i k'a dɔn u ka fɔ la minɛn ninnu bɛ n'a fɔ cogo min ye cɛw ye sɔrɔdasi cɛ 30 walima cɛ 50 o bonyanko u ka fɔ la u y'o fana jigin dɔ ye Bajabate wɛrɛ k'i bɔ a la u y'a ye k'a fɔ a bɛ tile damadɔ bɔ Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ a tile biyanfan fɛ i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka avion jigiso de ye o yɔrɔ ye u ko min ma base 101 u y'a ye k'a fɔ yɛlɛmaba donna o yɔrɔ in na Bajabate u y'a ye k'a fɔ o yɛlɛma minnu donna a bɛɛ lajɛlen tubabuw ka ayiwa Irisi jamana mɔgɔw ka hakilinaw ye sabula u ko appareil min ma RA 850-42 Bajabate i k'a dɔn o kɔni ye Irisi jamana yɛrɛ de sɔrɔdasiw ka avion ye Bajabate i k'a dɔn ŋunuŋunukan minnu bɛ yen ani nkalon ni namara minnu bɛ yen ko paramilitaire Wagner Bajabate i k'a dɔn o kɔni kuma laban na kɛ nkalon ye Irisi jamana sɔrɔdasiw yɛrɛ de bi jamana in kɔnɔ Bajabate sɛbɛnnikɛla ko o jateminɛ tubabuw kɔni b'o kuma de la sa kalo 12 u ka kunnafoni di sote kunnafoni di sɛbɛnden min kɔni datara k'a mana a bɔ su fara tile kan a ko nka min kɔni jɛlen don Bajabate i k'a dɔn siga tɛ min na min ye ayiwa Irisi sɔrɔdasiw ye Bajabate u ka dɛmɛ ka ɲɛsin jamana in ma i k'a dɔn jɛlen kun don nka ŋanaŋana kan wɛrɛw Bajabate ani kumalankolon wɛrɛw olu kɔni ye ayiwa n bɛ fɛn fɔ min ka di n da ye min ye Irisi sɔrɔdasi Bajabate k'a dɔn a cɛ caman kan ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yɛlɛma minnu kɛra an'u ka mobili minnu bɛ n'o ye blindés ye Bajabate o caman kɔni bɛ Bamakɔ u y'a jira k'a fɔ o caman bɛlɛnnen bɛ Bamakɔ aéroport la a tɔ kɔni tora sa u ka hi kɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye Irisi sɔrɔdasiw ye Bajabate k'a dɔn u bɛ kɛlɛdaw la Bajabate k'a dɔn hali n'i ye yɛlɛmaw ye bi an ka sɔrɔdasiw kelen bɛ ka yɛlɛma bolo ta bi Bajabate i b'a ye k'a fɔ banbali don fɛn la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula Ahmed Jabate karamɔgɔ ayiwa ne bɛ n tigɛ don Ahmed ma labɛn wa naam i bolo don wasiri n'o ye 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don ba tun kɔra 22 septembre maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye AM Touré AM Touré a ko ɲumanya baara karamɔgɔ de ba tun kɔra o kuma o bɛ ka kologiri an ka jamana in kɔnɔ a ko an ka taa Bɛma karamɔgɔ de ba tun kɔra o ye Jɛma ale dugu dɔ ye parce que b'a ko min ye an ka jamana cɛba dɔ ye n'o ye min kɔni Elhaji Mohamed Sako ye karamɔgɔ de ba tun kɔra ale wulila ni ka taa dolanci belebele boloda
jamana ye a ko min ye ntolanci kɔnɔna ye min kɔni bɛɛ ma mɛri o y'i ŋaniya ta ka yira la k'a yira k'a fɔ ko samiya mun tɛmɛna o kuma k'an ma ɲɛ olu ka marabolo kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko kɔngɔ kɔni ko bɛ sɔn ka digi kɛ marabolo la dɛ o kuma min ye Elhaji Mohamed Sako ye a k'i kɔfilɛ olu la o kuma a y'a yira k'a fɔ an ka jamana hinɛ jamana ye makari jamana don ko to ɲɔgɔn tala jamana don karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ni dɔrɔmɛ kelen b'i bolo i b'a tile ni sigiɲɔgɔn cɛ a ko min kɔni a ka laɲini maa jaabi parce que b'a ko min kɔni bɛɛ ma ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ a ye kaba ale ni malo min kɔni y'o tɔni 5 a y'o de fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ n'o musaka bɛ jɔ fo sɛfɛ wari miliyɔn 9 ni k'a ta ka taa n'a ye bɛɛ ma kɔnɔ k'a ta k'a di maire ma a k'a da a ka dugudenw ma a ko ɲumanya fɔra tancogo de la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min kɔni ye balo ye n'i ye kɔngɔ ta ka bɔ i sigiɲɔgɔn na a ko a ka ca Ala fɛ baraji tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni a bɛ bila i ka minjani na karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ wa i b'a ta k'a di maa minnu ma o b'a dɔn i ye a ko Mali tɛ fitiri wale jamana ye parce que b'a ko a ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ko ka bɔ yen min kɔni kayo k'o ta k'o di lakɔlidenw ma maa minnu fana bɛ ni dɛsɛ bɛ olu yɔrɔ ka taa bila sakiw la a ko ɲɛji kɔni o kɔni cayara ɲɛda la kosɛbɛ parce que b'a ko a ko n'i ye commune rurale de bɛɛ ma lajɛ a maire o de ye Madi Kanja Jawara ye ale kɛrɛfɛ min y'u ka sous-préfet ye o tun bɛ n'o ye Mahamadu Sisoko o tun b'o fana kɛrɛfɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko ladalamaw ka taa bila diinɛ ɲɛmaw la dugutigilakaw muso ni denmisɛnninw maa si ma to kɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka délégation kunbɛn min ye délégation ye u taara sira min kan karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko sira nɔgɔlen tɛ o tuma sira jɛlen min don ka balo ta k'a di dugudenw ma o fana tɛmɛnen ko ka bɔ yen tournant dɔ kun bilalen bɛ sen kan n'o finali bolo dara décembre kalo tile 18 o tun bɛ dugu 26 commune 26 bɛɛ ma marabolo la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min kɔni dugu 2 ye o tuma k'olu taara finali la o finaliste o de ye équipe de bɛɛ ma mara ye ale ni kamatigi karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'u y'a da tulu la ka da jaba la maa si ma se si la fu ni fu o tuma min ye penalty sa u taar'o la o tuma min kɔni ye bɛɛ ma mara ye olu wulila k'u jɔ ni walanba ye o tuma enveloppe taara k'a du bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ maa ma perdu maa ma gagné karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min kɔni ye bɛɛ ma commune ye o de gagnéna sabu nin bɛ bɛn ni kelenya de yira nin bɛ koto ɲɔgɔn tala de yira min kɔni ye bɛɛ makaw ye sa u y'a yira k'a fɔ maa min ye nin ta k'olu sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'u b'a ko fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ min kɔni ye mouvement jamana kanu ye maa min kɔni ye nin baara kɛ ale ka tɔn de y'o ye n'o ye Elhaji Mohamed Sako ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a kelen ma taa ani jamakulu belebele taara n'i y'o lajɛ min kɔni ye député kɔrɔw ministre kɔrɔw ka taa bila maire kɔrɔw la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra Bamakɔ ni ka tugu Elhaji Mohamed Sako kɔ k'a yira k'a fɔ ko Sako bɛ ko la k'olu yɛrɛ fana da b'o la olu sen bɛ o la o tuma min ye Sako ye ko adamadenya ni wulikajɔ mun b'a la adamadenya kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko n'a ye wele bila olu ma waati o waati k'olu b'a ka wele jaabi a ko min ye jɛma ye ale maire kɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye min kɔni ye jɛma maire kɔrɔ dɔ bɛ yen karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye madame Jɔnkuda Sako ye a ko Jɔnkuda yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu dɛsɛra ka fɛn mun kɛ ko maa wɛrɛ de nalen filɛ ne ka n'o bolo da olu ka commune kɔnɔ ko dɔwɛrɛ t'olu bolo nisɔndiya kɔ i b'a ko Elhaji Mohamed Sako a ka danga n'o ye honorable Ousmane Kone ye ale fana y'a yira k'a fɔ nin baara mun bolo dalen filɛ nin ye ko nin tɛ bɛɛ ma dɔrɔn ye ko ye nin ŋaniyalen don k'a ɲɛsin Mali marabolo kelen na bɛɛ lajɛlen ma o tuma ko Ala ye décembre kalo tile 18 mun yira an na o tuma ko bɛɛ ma taa bolo da o kɔnɔna la o tuma min ye Mali marabolo bɛɛ ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'u sigi o kan dɛ ni ntolanci ka taa bila ɲumanya baaraw la o tuma k'a bɛ taa ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ mouvement jamana kanu ko hakilina 2 t'a la hakilina 1 malidenw ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni bɛɛjɛ n'o ye démocratie ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a kɛcogo ɲuman k'a yira malidenw na bɛɛjɛ fanga n'o ye démocratie ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a kɛcogo ɲuman yira malidenw na o tuma k'olu ka jɛrɛjɛkulu sigicogo filɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ AM Touré ale ka sɛbɛnni don Hamɛ Jɛkite Tétara premier an ko min a sɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni o bi bɛn wa Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ de bɛ n tigɛ don joona o bi kɛ reflet d'Afrique fasiriba n'o ye Balaji Touré Balaji Touré karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ a ko foroba baara ko ni a sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati sera o ye wajibi ye o ka kɛ ko an ka jamana filɛ san 3 tɛmɛna maa ma bila ni ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye maa kurama ta a ko k'a sababu kɛ wulikajɔ min tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ de b'a ko kɛlɛjugu min jagoyalen bɛ an kan ni ka taa bila banajugu n'o ye coronavirus ye o kɛra sababu
sababu ye ninga ntingi ndongo do Mali bara chamana riba ko e fanga bolo mun banku na binno ye shogal ko gala maiga ka gouvernement o yusi ka jatemine ke ka iraka fo ma chaman be ulu ko ni korola karamo da batuma ko ka na fiye bo wati sira kuma kallaje e fiye bo gadda ko kuye ma warakata min ye demisen naka ma kene shegini ko e riba ko ulu dinga ne le men ko ulu bolo do furo barala ka ko min ye Mali ko kuma mbe ka fo dakono ko dakono kuma duma walma be dusufuna de karamo da batuma ko ni ko tabule ka jengani mbe ba ko ni ya laje san 2007 jamana yɛrɛ wuli ka jɔ dɔ kɛ min ye système LMD karamɔgɔ de b'a tɔgɔ jateminɛ ka se ka kulu talula foroba baara la min ye an ka jamana ye kɔfilɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen la nka ko n'i ye ko taabolo lajɛ kɔnkuru mun bolo dalen filɛ nin ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de kɔni tigɛ nɔ bila ni ka u kan bɔ k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ko denmisɛnninakaw don diplôme b'u bolo o kuma foroba tali o daminɛna karamɔgɔ de b'a tɔgɔ sabu jɔyɔrɔ 800 kɔ o ɲinini o bolo dalen bɛ parce que b'a ko min ye dɔw ko kusanin dɔ ye a ko Mali kura ko kuma karamɔgɔ daba tungura maa bɛ se ka ɲininkali de kɛ lakika don wa walima jamanadenw de bɛ ka lamunumunu de don wa de b'a ko n'i y'a lajɛ min ye sugali ko kala Mayiga ye karamɔgɔ daba tungura ko min bɛ ka kɛ o kuma k'a b'a kalama walima t'a kalama o kuma min ye denmisɛnninakaw ye diplôme bɛ maa minnu bolo ni k'u fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ka dɔw ta diplôme yɛrɛ ti dɔw bolo karamɔgɔ daba tungura k'olu tigɛ don foroba baara la a baara ta diɲɛ ma don o don kuma bɛ ka fɔ malidenw ye o de ye Mali kura min ye yuruku ye karamɔgɔ daba tungura dibidibi kow ye o kuma ko min kun bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko banna o kuma ko dibidibila ko wɛrɛ min bɛ ka kɛ denmisɛnnin kuraw tali la premier ministre t'o kalama wa ko ɲininkali o to min bɛ parce que b'a ko maa minnu kan ka ta o de ye catégorie A B2 B1 ka taa bila catégorie C la karamɔgɔ de b'a tungura o kuma k'olu ka labɛnw bɛ sen na nka k'a bɛna kɛ tali fankelenma baara ye dɛ sabu a kan ka kɛ hakilina min kɔnɔna la o kuma k'o baara tɛ ka kɛ kunnafoni filani hali an ye min bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ Balaji Touré ale ka sɛbɛnni don Bɔjibɔtɛ n bɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le véridique o don tiɲɛtigi Bɔjibɔtɛ k'a dɔn ɲuman dɔnni de ɲɔgɔn tɛ ɲumankɛla a bɛ kɛ sababu ye dɔ ka fara a kan hali Manden n'a lamini Bɔjibɔtɛ k'a dɔn a bɔ bonyamasegin k'a ta k'u ka den sɛgɛrɛ den min ye cɛsiri ni wuli ka jɔ kɛ Manden ye min ye Maga Sunjata tɛmɛnen kɔfɛ Bɔjibɔtɛ bolomada bɛ se ka kɛ nin kamalen nka Bɔjibɔtɛ k'a dɔn Mamadu Nama Keita Bɔjibɔtɛ k'a dɔn foroba baarakɛla don jamana den sɛbɛ don maa kolo gɛlɛnba Bɔjibɔtɛ k'a dɔn hinɛ ani dɛmɛ n ka jamana ani n faso Bɔjibɔtɛ k'a dɔn u kana to kɔ sabula ne ye Ala hinɛ na n yɛrɛ bɛ hinɛ n faso la Mamadu Nama Keita o de la a ye tɔn dɔ sigi sen kan hinɛ tɔn o ko min ma aso plus Bɔjibɔtɛ Mamadu Nama Keita jamana den kolo gɛlɛnba don a ye foroba baara caman kɛ Bɔjibɔtɛ i k'a dɔn a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ ka ɲɛsin Manden n'a lamini ma Mandenkaw farala ɲɔgɔn kan Bɔjibɔtɛ k'a dɔn bonyamasegin bonya bɛ Manden bonyamasegin yɛrɛ bɛ Manden Bɔjibɔtɛ k'a dɔn ji bondo ko tɛ lɔkɔliso caman joli ko tɛ dɔgɔtɔrɔso centre communautaire olu joli ko tɛ misiriw olu joli ko tɛ musow ani musomisɛnw olu dɛmɛ u ka diɲɛlatigɛ baaraw la min ye Manden a n'a lamini Bɔjibɔtɛ k'a dɔn u farala ɲɔgɔn kan u ka den Mamadu Nama Keita Bɔjibɔtɛ ni maa ye den sɛbɛ sɔrɔ i nisɔn bi diya n'a ye wa n'i y'a tanu Bɔjibɔtɛ o fana ɲɔgɔn tɛ u ye tableau d'honneur belebeleba dilan Bɔjibɔtɛ k'a dɔn dugu maakɔrɔbaw ani ɲɛnatigɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan u ka taa nin bonyamasegin in kɛ i k'a dɔn Mamadu Nama Keita ye o kɛra décembre kalo tile 28 Bɔjibɔtɛ k'a dɔn ONG min n'o ye association solidarité pour le développement plus o de ye aso plus min ye kanajigi la Bɔjibɔtɛ komini 4 nana a kɛra damu da a kɛra hɛrɛ da ye sabula Manden ka wuli ka bɔ Manden ka na Manden masa sɛgɛrɛ Bɔjibɔtɛ kanajigi la o y'a damata maana ye a ko i k'a dɔn u ye foli ani tanu caman kɛ a ye ɲuman min kɛ faso ye ani baso ye Bɔjibɔtɛ i k'a dɔn u nana o foli kɛ ni ka tila ka dugawu don k'a ye ko tɔ bi kɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye min ye Daba Bala Keita ka fasiri don an ye min bɔ le véridique kɔnɔ a ka bi bɔli la le véridique karamɔgɔ an b'o fɔ ni ka tila ka fasilikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ nin y'o minɛn siyani ne ye Bɔjibɔtɛ k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a bila yan pepewu Bɔjibɔtɛ k'a dɔn foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Ibrahima Kara Ɲara i k'a dɔn Bamaden an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma min ye Adama Tarawele Jamanois an b'a fɔ sa kalo 12 Bɔjibɔtɛ k'a dɔn bi ta kɔni an b'a bila ngwala min ye Ahmed
de Jakite ale bolo kun bɛ nɛgɛ la wa Jabate k'a dɔn surafana t'u ma du su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segi bi kɛninga min ɲɛsinin sɔgɔma insha Allah an bɛ yɛkɛnɛ ka sɔnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali wa Jabate Daba Tunkara anw de kun b'a ka kunnafoni lase wa sala